Mali kunnafoni jabaranin filɛbagaw an bɛ foli ni tanuni ko o lase aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn bɛ k'a fɔ ko aw sɔgɔlen nɔ ni wagati na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw fo dante foli mun na k'aw ladɔnniya sa k'a fɔ ko nin y'aw ka kɛnɛ sigilen ni o ye ɲɛfɔli kɛnɛ sa ka conseil des ministres ni o ye jamana ɲɛmaaw bɛ laadala ɲɔgɔn ye mun kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ka se ka o ɲɛfɔ aw ye todunkan na faamuyali bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na o de hukumu kɔnɔna la sa an sigira kɛnɛ kan kokura an bɛ foli di an dɛmɛbagaw ma an kɔkɔrɔdonbagaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni wagati na fɛn fɛn ɲɛ banna Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma walasa laadala ɲɔgɔn ye kɔni a kɛra mercredi n'o ye mars kalo tile 29 ye san 2023 sa lajɛ kɔni ale kɛra président ni o ye Asimi Goyita ye ale kɔni dagayɔrɔ la ni o ye Kuluba ye lajɛ kɔni kɛra ɲɛmaaya kun bɛ a yɛrɛ bolo fanga ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga a fana kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ fo ka taa se ministre tɔw ma sigi kɔni kɛra sa a fɔ fɛn min ma ko adopter un projet de texte ni o ye gafe ye sa gafe mun ni a bɛ sini kow latigɛ ka se ka o kelen taara fo ka taa se kumakan ma sa laseli kɔni o fana kɛra yaasa a bɛ fɔ fɛn min ma ko entendu de communication o fana o ye laseli ye sa mun ni faamuyali bɛ se ka sɔrɔ kow la cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ ministre tɔw ye baara dɔw kan n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a jateminɛ k'a fɔ ko ministre so mun ni o ye ministère de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale ni o ye Ismaël Wage colonel Ismaël Wage ale ka ministre so ye yen kɔni sa lajɛ kɔni kɛra sigi kɛlen sa a ɲɛfɔra k'a fɔ ko a bɛ fɔ jɛkuluba mun ma ko commission nationale de désarmement démobilisation et réinsertion o jɛkulu belebele ni o bɛ tali kɛ kulu marifatigi minnu ni olu b'an ka jamana kɔnɔ ka se ka olu k'u don an ka wolomasiri tabagaw fɛ yaasa u na se ka fara an ka kɛlɛcɛw kan cogo min na o kulu mun sigira n'o ka baara bɛnnen don ka ni kulu marifatigi ninnu k'u lajɛ mɔgɔ hakɛya minnu don ka se ka u fara an ka wolomasiri tabagaw kan mun ni mun ka kan o ka don o ma cogo min na nin kulu belebeleba in sa a yirala k'a fɔ ko majɛw kɔni ni o bɛ baaraw la hakili jagabɔ kan ka kɛ yaasa ka se ka baaraw tɔw bɛ ɲɛ cogo min na ka se ka olu kɛ o de hukumu kɔnɔna la décret kɔni ni o bɛ tali kɛ nin baara cakɛda in na sa n'o ye commission nationale d'intégration ye nin cakɛda belebele in kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko depuis gɛlɛyaw donna an ka jamana kɔnɔ kabini san 2012 wagati ni an ka jamana yɛrɛ ye wakiliw kɛ diɲɛma ka diɲɛma k'a seere ka bɛnkan sɛbɛn ko o sigi Algérikaw fɛ yen nɔ a bɛ fɔ bɛnkan sɛbɛn min ma ko accord pour la paix et la réconciliation issue du processus d'Alger ni a kɛra mai kalo tile 15 ka taa bila juin kalo tile 20 na diɲɛ kɔni kɛra nin bɛnkan sɛbɛn in kɔni seere ye san anw ni an ka jamana ni kulu marifatigiw olu kɔni cɛ minnu kun kɛlen don ka muruti o bolo da an ka jamana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko kulu ka sigi sa mun ni a bɛ nin kulu marifatigi ninnu ka se ka olu ka baaraw ka a bɛɛ lajɛlen marifaw ko olu minɛ u la k'u recenser ka tila ka maa kelen kelen fɛn fɛn b'a la k'u bɛɛ lajɛlen recenser u bɛ se ka fara an ka wolomasiri tabagaw kan cogo min na ni o ye an ka kɛlɛcɛw ye ni accord ba in kɔni signelen kɔfɛ baaraw kɔni daminɛra a mɛnna n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baaraw daminɛra a mɛnna wulikajɔw kɔni olu fana cayara maa caman bɛ yen nɔ sa minnu yɛrɛ fana ni olu donna an ka kulu marifatigiw fɛ mais hakilila jiginna i b'a ye k'a fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ maa minnu ni olu kɔni tɔgɔ sɛbɛnra lisi la sa o de ye maa 74 ani maa 618 a bɛ fɔ maa minnu ma ko ex combattant ni olu ye kulu marifatigi u ye olu kɔni de recenser o la sa maa minnu ni olu sera ka intégrer ka don an ka kɛlɛcɛw fɛ o ye maa 1744 ye olu donnen an ka kɛlɛcɛw fɛ sa o kɔfɛ maa 1600 olu fana donna an ka kɛlɛcɛw fɛ k'u fara an ka kɛlɛcɛw kan nin bɛɛ n'a ta a yirala k'a fɔ ko baaraw gɛlɛya dɔɔnin b'a la fo ka ko dɔw k'u jalatigɛ yaasa kow bɛ se ka ɲɛ cogo min na o de hukumu kɔnɔna la projet de décret ni o mun tun bɛ nin ko in kunkanko kan yɛlɛma donna la sa yaasa ka se ka majɛ fitinin minnu bɛ yen ka se k'olu corriger cogo min na o de la conseil des ministres kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko kulu marifatigi minnu ni olu représentelen don nin commission ba in kɔnɔ commission nationale d'intégration kɔnɔna la sa ka se ka olu maa dɔw k'olu fara commission membre kan
olu baara tɔw bɛ se ka ɲa cogo min na o fari o bɛna da ka tila ka cellule administrative ko o fana sigi ni commission belebele in na sa n'o ye commission nationale de désarmement démobilisation et réinsertion cellule d'administrative cellule administrative o bɛna sigi o kɔfɛ sa ka tila ka tɔgɔ falen kɛ tɔgɔ falen mun ni o bɛ tali kɛ sabula a bɛ fɔ a ma ko commission d'intégration o la sa a bɛna yɛlɛma ka kɛ commission nationale d'intégration ye o kɔfɛ sa cellule financière o fana bɛna sigi ni o ye wari bon ye mun ni a bɛna a wakilu kɛ o wariko koɲɛw ɲɛnabɔli ye nin commission belebele in o kɔnɔna la o kɔfɛ sa cellule d'antenne régionale o fana bɛna sigi a bɛ fɔ fɛn mun ma ko antenne régionale o fana bɛna sigi a bɛ fɔ fɛn mun ma ko ka se ka nin kulu in ka représenter an ka région kɔnɔna la région minnu ni a b'o olu kofɔ o kɔfɛ sa an bɛ taa minisiriso la minisiriso mun ni o ye ministère de l'économie et des finances ye o ye Aluseni Sanu ale ka minisiriso ye yen kɔni sa a yirala k'a fɔ ko fɛn mun bɛ tali kɛ sanuko la an ka jamana sanuko yaasa sanu ale bɛ se ka mɛnɛmana maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali k'o sɔrɔ sanuko la a don siraw ni a bɔ siraw faamuyali bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na sa o de hukumu kɔnɔna la marisi kalo tile 23 san 2023 la sa gafe belebele kɔni dira jamanakuntigi ma ni o ye Asimi Goyita ye gafe mun ni a bɛ fɔ a ma ko rapport d'audit ni rapport in sa ni gafe belebele in kɔni jateminɛw de kɛra jateminɛlikɛlaw fɛ sa minnu ni olu bɛ se k'a ye k'a dɔn sanu a bɛ don wo mun fɛ mun bɛ a tunu an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ lafiya o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sanuko kunkanko kibaruyaw la nin bɛɛ lajɛlen de bɛ gafe in kɔnɔna la gafe in dira jamanakuntigi ma wagati min na kɔni o y'a sɔrɔ a kɛra premier ministre n'o ye fanga ɲɛmaa ye ale ɲɛna fo ka taa se gouvernement yɛrɛ maa wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan nin gafe kofɔlen kɔni sa a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni tɛ dɔwɛrɛ yaasa maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ sanuko o la cogo min na n'i ye kɔrɔlenw lajɛ sa i b'a ye k'a fɔ lajɛba mun kɛra an fɛ yan ni o ye assise nationale de la refondation ye o kɔni de y'a yira k'a fɔ ko sanuko a ɲɛ dogolen don malidenw na fo ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛɲinini kɛ ka se ka sanuko ka a ɲɛdɔn malidenw fɛ o de hukumu kɔnɔna la sa jamanakuntigi kɔni ye maaw bila ka se ka jateminɛw ko olu kɛ a bɛ fɔ maa minnu ma ko expert minnu bɛ baara in ka a ɲɛdɔn minnu b'a dɔn ka a dɔn nakari olu kɔni ye gafe bɔ sa majɛ fɛn fɛn bɛ sanuko la a laɲiniw bɛ se ka kɛ jumɛn ye nɔgɔya bɛ se ka na cogo di maliden bɛ se ka sanu a nafa sɔrɔ cogo min na sa ka se ka o gafe ka a bɔ k'a di jamanakuntigi ma a bɛ fɔ fɛn min ma sa ko an ka minisiriso ni o ye ministère de l'économie et des finances ye sa olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ sanuko a koɲɛw ɲɛdɔnni la cogo min na fo ka taa se ministère des mines de l'énergie et de l'eau ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali jan sɔrɔ sanuko nasiraw la cogo min na nin bɛɛ la ta rapport in kɔni ni o ye gafe mun ni a dira jamanakuntigi ma n'a bɛ kuma sanuko gɛlɛyaw ni a majɛw a kow kan ka ɲa cogo min na a bɛ kuma o kan o de la sa a yirala k'a fɔ ko sanuko kɔni ni a bɛ sigi sen kan ni a bɛ négocier an ka jamana ni a bɛ fɔ baɲumankɛ tɔn minnu ma sa minnu ni u ka ca ɲɛsin don dugujukɔrɔfɛnw bɔli ma an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ni a bɛ négocier k'a fɔ ko a bɛ négocier ko fila fɔlɔ o bɛ kɛ négociation convention minière o bɛ tali kɛ sa laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ sa ka se ka sanuko ni a bɛ ɲɛdɔn fasodenw fɛ sanuko a na ɲɛɲini sa ka se ka a ɲɛdɔn malidenw fɛ cogo min na laɲini ye mun ye sa ka se ka sanuko ni a bɛ négocier a bɛ se ka négocier cogo min na ka ɲa fasoden kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa k'o sɔrɔ o la cogo min na hakaja ni a bɛ négocier jamana ni baɲumankɛ tɔn minnu ni o ye tɔn belebelew ye n'olu bɛ sanu ka a bɔ an ka jamana kɔnɔna la yan an bɛ se ka a bɔ lafiya la cogo min na an bɛ dɔ sɔrɔ olu fana bɛ u ɲiyɔrɔ k'o sɔrɔ an ta tɛ k'a la n y'a ye cogo min na o fɛɛrɛw kɔni olu de sigira sen kan a bɛ fɔ fɛn min ma ko fo ka yɛlɛmali ma sa code minier ka se k'o yɛlɛma
jamana kuntigi kɔni y'a yira k'a fɔ ko baara foyi tɛ nin ko in na sa mun ni a bɛ kɛ a bɛ fɔ maa minnu ma ni olu bɛ baara kɛ a domaine na ko baara foyi tɛ kɛ nin sanuko in na sa mun ni a bɛ fɔ a kɔ a kɛra a yɛlɛmali fɛn o fɛn a kɛra a baara fɛn o fɛn sa ko a si tɛ kɛ sanu bɔla sociétéw kɔ mun ni o ye cakɛdaw ye minnu yɛrɛ ka baara bɛnnen don sanubɔ n'a a koɲɛw ma jamana kuntigi kɔni a y'o fɔ. O kɔfɛ sa ka a kun cɛ minisiriso la sa ni o ye ministère de la santé et du développement social ye ale kɔni ye laseli kɛ sa coronavirus ni o ye banajugu ye sa o kunkanko kibaruyaw la a yirala k'a fɔ ko n'i ye dɔgɔkun tɛmɛnen ta ka nin dɔgɔkun in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna yɛlɛn kɛra kosɛbɛ dɔɔni yɛlɛn kɛra cas minnu ni olu testera a yirala k'a fɔ ko maa minnu ni jateminɛ kɛra n'a sɔrɔ coronavirus b'o la ko o maaw kɔni dɔ farala o maaw hakɛya kan ni dɔgɔkun tɛmɛlen ta ye jamana kuntigi ni o ye Asimi Goyita ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin baara in kɔni maaw ka u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ jateminɛ baara minnu ni o ye mesure minnu ni olu kan ka ta sa maaw ko olu kɛ yaasa nin bana in a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na o de bɛ dansigi bi conseil des ministres la n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin babu belebele fila o de tun bɛ tabali kan conseil des ministres ale kunkanko kibaruyaw la an bɛ lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ.